bube mai ka ni alai alika kalfam ne ala fami aka sutralu yi okra ka sangani alamsa temene masikalo kile muga annani anda bisi ama anka bi kuna funu kono o temene ka bu jakulu mimbe ko mouvement maliko oli la jere baroke mini akara ka sangani trata masikalo kile muga anifla ni akara monument de martilla abna o wala lusro anka bi kuna funu kono o tɛmɛnen ka bɔ yen sunkalo tɔ ni o tɛ tɛmɛ tile damadɔ o bonya ko kan gɛlɛya o kɔni bɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati in na mun jumɛn de na ni o ye a bɛna o ɲininkali jaabi sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na o bi fara kunnafoni yɔrɔ kan k'o di aw ma sɔni sɔni aw bisimila fo ka awaleɲuman dɔ mali kɔnɔ ani maliko ka an minnu sɔgɔmɛ mtt jabarani na fo ka se arajo emergence ma bikunatɔ ani kelen tɔ muru duuru ani an ka bɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ an ɲɛna ko ni an donnen kunnafoni ale ye bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la Sumeilu Bube Maïga ni ale kun ye ministre ɲɛmakɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ ni a fatura ka sanga ni tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 21 san 2022 fɛn min a ka soturalu ye olu kɔni kɛra ka sanga ni alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 24 san 2022 la kɛnɛ kan fɛn min ye Sumeilu Bube Maïga a jɛɲɔgɔn politikimaw fo ka taa se a baara ɲɔgɔn ma fɛn min a somaw ye olu bɛɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa a bila a dayɔrɔ laban na Uma kuita ale kun bɛ MCT tɔgɔ la an n'ale jamu ne ekɔliden filɛ nin Sumeilu Bube Maïga ale min kɔni nɔ minɛna ni ka minɛ k'a bila kaso la n'o kɛra utukalo tile 26 san 2021 Mali justice fɛ woromasiri tabaw ka minanko ani jamana ɲɛmɔgɔ ka avion sanni ko min fɔra san 2014 wagati i bɛ ka tile la wagati min na ale kun ye ministre de la défense ye a bɛ fɔ cɛ ma ko le stratège walima le tigre ale kɔni taɲana Sumeilu Bube Maïga a kɛra conseil spécial ye Amadu Tumani Ture ka tile la min kɛra 1991 furancɛ fanga o wagati la o kɔfɛ a kɛra directeur général de sécurité de l'état ye Alpha Umaru Konare tile la n'o kɛra san 1993 o kɔfɛ a kɛra ministre de la défense ye et des anciens combattants ka bɔ o fana la a tilala ka kɛ Mali premier ministre ye san 2017 ani san 2019 olu furancɛ la n'o kɛra i bɛ ka tile la a bɛ fɔ cɛ ma ko SBM n'ale kɔni ye politique mɔgɔ belebele ye Mali la a ye fɛn caman kɛ jamana in kɔnɔ Mali ministre kɔrɔ ale kɔni kun minɛna fɔlɔ ka taa bila Mali ka kasoboba la a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko maison centrale d'arrêt de Bamako o kɔfɛ banaw sen fɛ a bilala ka taa clinique dɔ la Bamako a banna yɔrɔ min na tɛnɛndon marisi kalo tile 21 k'a si to san 68 na bana kuntagalajan fɛ a ka saya kɔfɛ a somɔgɔw baarakɛɲɔgɔnw a n'a baarakɛɲɔgɔnw min bɛ politiki gun kan olu kɔni y'a bilasira a ka so laban na ka kɛɲɛ ni karedon ye marisi kalo tile 24 san 2022 o hukumu de kɔnɔna na u dɔw bɛ ɲɛfɔli k'an ye banbagatɔ kan an nana Sumeilu Bube Maïga ka jɛnaja kɛlɛ de kan n'ala ka kalifa minɛ a la marisi kalo tile 21 an nana ka duwawu kɛ ka duwawu k'a su ye ka duwawu k'a somɔgɔw ye k'ala ka limaniya d'u ma ala ka limaniya d'u ma ka duwawu kɛ ala ka Sumeilu dayɔrɔ sumaya ala ka saya k'a bolo lafiya ye tasi don don tasi bila kɛra ye ka duwawu ta ye ala ka jiginyɔrɔ ɲa ala ka nɛn sabati ala ma hinɛ kɛra ye Sumeilu taɲana waati kɔnɔ min ye jamana gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ donc ye wele kan de bila jamanadenw ye ko nin saya in a kana an fara a kana an foko ɲɔgɔn kɔ a kana an bɔ ɲɔgɔn na a kana an tila k'a ka kɛ o moment ye waati ye min b'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ala ni ce Bube ye mɔgɔ ɲumanba de ne kɔni baba ne ka mɔgɔ ɲuman don parce que n terimuso cɛ don a ka fɛti caman yɛrɛ de bɛ ne wele ale yɛrɛ de bɛ ne sara n bɛ taa ka fɛtiw kɛ donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka baara dali nɔgɔya ye ala ka rasulu k'a jatigi ani silamɛden bɛɛ k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ala fo an bɛ ala barikada ala mana fɛn fɛn kɛ o de ka ɲi an bɛɛ b'a dɔn ala ka kuranɛ aya b'a fɔ ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni man fɛn bɛɛ bi saya nɛnɛ an balimakɛ a n'an ka ɲɛmɔgɔ min ye Sumeilu Bube Maïga ye
an bɛɛ b'a dɔn jamana in kanu sabatilen don a dusukun na wa alhamdulilahi rabbil alamina a y'a se bɛɛ de kɛ ni jamana in ye. Sumayili Bubayi Mayiga ka so laban bɛnna Ɲarela kaburudon ma, Ala ka hinɛ a la. hali bi an bɛ to bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ an ɲɛna cogo min na jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ wele ko mouvement maliko olu ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ min ni a kɛra ka sanga ni tarata masikalo tile 22 san 2022 min kɛra monument des martyrs la an ka fabalaya Bamako a kun de kun ye ka laseli kɛ ka jira k'a fɔ ko Faransi jamana minisiri min ni ale ka bara ɲɛsinnen don Faransi jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli kama ni o bɛ tali kɛ Jean-Yves Le Drian kan ko u ye nominali sɛbɛn ka o bila a kan ka sabu kɛ ko a kɛmɛ ka i sen don an ka jamana o passeport ko o bɔli o bunakun kan Umaru Koyita ale kun bɛ kɛnɛ kan a nana ni jamu ye o de filɛ nin ka sanga ni u jɔyɔrɔ ani u kɛlɛkɛbolo ani u ka taabolo ye min kɔni ye ka kɛlɛ kɛ walasa jamanadenw ka hakɛ ani jamanadenw ka fɛla ani min kɔni ye kiri ɲuman bɛɛ lajɛlen ye ani ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin min kɔni ye yuruguyurugu ani ɲangilibaliya cakɛda min bɛ yen min kɔni tɔgɔ ye ko Maliko n'a bɛ fɔ ma ko mouvement Maliko min kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanaden gansanw ma olu kɔni ka lajɛrew n'u ka ɲɔgɔn yew an'u ka hakilijakabɔw kɔfɛ u kɔni ye Faransi minisiri min bɛ yen n'ale jɔlen don Faransi ale ni Europe jamanaw kunkan kow dafɛ ani Faransi ani kɔfɛ jamanaw o kow ɲɛnabɔli o daw fɛ n'o kɔni ye monsieur Jean-Yves Le Drian ye u y'ale kɔni wele bɔgɔ jeninen kan k'a sanga ni min kɔni ye Mali ka taama sɛbɛn o min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko passeport malien o kɔni dili cakɛda dɔw ma walasa ka se ka o baaraw lawaleya Mali sariya sun min bɛ yen n'o jɔlen don kiri kunkan da fɛ i n'a fɔ o b'a fɔ cogo min na ka sanga ni o kow ye min kɔni ye nin jɛkulu in kuma lasela ye n'o ye monsieur Bubakari Payitaw ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An y'a kanu février kalo tile 22 san 2002 san ka plainte déposée ka Jean-Yves Le Drian wele bɔgɔ jeninen kan devant le pôle économique et financier de Bamako o kɔrɔ ko dɔ kɛra kɔnɔ a ma bɛn o kɔrɔ dabiri kɛra la fan dɔ fɛ o kɔrɔ sufɛko kɛra la fan dɔ fɛ o kɛra la tabali jukɔrɔko kɛra la fan dɔ fɛ an ko o ti bɛn passeport kuturu don jamana kuru kelen passeport a dira a taara ka di immédiat ma n'o o ye kun bɛ wele fɔlɔ ouverture technologie o immédiat ɲininu tilala k'a ye k'a fɔ o immédiat o tɛ cɛ ye o tɛ muso ye mɔgɔ min b'o kɔfɛ o ye Thomas Le Drian ye o Thomas Le Drian o fana tɛ cɛ wɛrɛ o tɛ muso wɛrɛ ye o ye Jean-Yves Le Drian den ye. min ye nin jɛkulu in président ye n'o ye monsieur Jean Goyita ye ale kɔni bɛ ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen n'u y'u nin di le 22 mars 1991 walasa yiruguyurugu fɛn fɛn ye fɛn kɔni ye u bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'a sɔrɔ olu ka saya kɔni kɛra walasa jamanadenw kɔni niyɔrɔ ka se k'a ta k'a di mɔgɔ dɔw ma. an ye an balimaw wele ni kɛnɛ in kan bi ye masikalo tile 22 ye an bɛ san min na bi 2022 Maliko ye wele bila maliyɛnw ma ka na kunnafoni dɔ di u ma mais kun min na an ye yan yɔrɔ in ta an ye date in ta 22 ta bɛɛ bɔra kalama 22 mars yɔrɔ kelen na hakililan jiginna maliyɛnw bɔra k'u bɛ kɛlɛ kɛ a ba démocratie kama maliyɛn caman nin de tora a la o nin tora la surtout muso ani denmisɛnninw olu de nin tora la o nin tora la pour que Mali ka se ka k'a yɛrɛ ta ye olu tora la pour que Mali danbe ka segin a ma olu tora la pour que malidenw ka bonya diɲɛ in kɔnɔ mais anw y'an yɛrɛ ɲininka est ce que démocratie nana nin de kama wa est ce que mɔgɔ ninnu y'o nin de di nin kama wa an ko ayi. k'a yira u la k'a fɔ nin kɛnɛ in kan miniti kelen bɔɲɔgɔn kɔ o kɔni jɔkun daman kɛra k'a ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ta ɲɛna marisikalo tile 22 1991 Mali la. o kunnafoni ninnu kɔfɛ an bɛ denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲamada o jaw la. a y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kulikoro mara la kɛrɛnkɛrɛnya la Bananba Ale Sɛrikili la tigɛ kɛra jahadima dɔw kan min kɛra an ka lakanaba tigilamaw fɛ
ka sanga ni kari tɛmɛnen ye ni a kɛra banaba garabali la ni maa nunu nu u kɔni kun bɛ ka ɲini a bɛ waati jan bɔ u kɔni kun bɛ dogodogoli la banaba ale sɛrikili kɔnɔ min fɔra seereya dɔw fɛ hali bi an bɛ to kulukorokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la kita ale sɛrikili la denmisɛnnin lakanani fɔ ka taa se a hakɛ o tɔbɔtɔli ma o de kun ye kalanbulon dɔ o babuse ye min sigira marsikalo tile 23 sanba 2022 ni a kɛra bɛnduguba ni o bɛ kita ale sɛrikili kɔnɔ lajɛ in kɔni kɛra maa 40 bɔɲɔnko fɛ min tali kɛ musolaka camanw na a kun de kun ye yaasa maa minnu ye ni lajɛ in kɛ u na se ka denmisɛnninw ka hakɛw ka olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fɔ ka taa se gɛlɛya min bɛ musomaninw olu donna kalanko la ka kuma o gɛlɛyaw kan ani musomaninw ka kalanko o na se ka don bala cogo min kalanbulon in labɛnna baɲumankɛtɔ dɔ fɛ min bɛ wele ko ONG Jeunesse et Développement fɔ ka taa se u dɛmɛbaga tɔn camanw ma ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Gawukaw fɛ sugujɔla dɔw minnu kɔni kun bɛ ka taa wanbariya o sugu jɔ bin kɛra olu kan ka sanga ni marsikalo tile 23 sanba 2022 min kɛra Batali ani Maya Dawali dugu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ Soni Alibert commune kɔnɔ binkali wale kɛra sababu ye ni maa dɔw jogina wa bin kɛra maa minnu kan u ye a yira ka fɔ ko zo ninnu kɔni tara ni u bolofɛnw bɛɛ ye maa joginenw olu kɔni tara Gawo o kɛnɛyaso la o don kelen bɛɛ EDM o baarakɛla dɔ min si bɛ taa san 30 o bɔɲɔnko la ale jenina k'a to kuran dilanna min kɛra ka ni a jɛɲɔgɔn dɔw to u bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la feerefɛn tamasere bɛ mun na ni an bɛ o wele ko mariki dɔgɔkun kelen kɛra o yirali o bunakun kan ni o kɔni kuncɛra ka sanga ni sibiri don marisi kalo tile 19 sanba 2022 ni a kɛra an ka dunanjigiso dɔ la min ni o kɔni kun labɛnnen bɛ FEMAPI maaw fɛ ni o ye jɛkulu min bɛ Morgan Kɛnbɔ fo ka se magobatigiw ani an ka jagokɛlabaw olu la a ɲɛmaya o kun bɛ Morgan minisiri ani jago o minisiri bolo ni o ye Mohamed Ulde Mohamed ye kɛnɛ kan fɛn min an ka minisiri ɲɛma o kun bɛ fo ka taa se maba caman wɛrɛw ma Amadu Ashijara ale kun bɛ MTT tɔgɔ la a nani jamu ne o de filɛ nin Ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye ni ka dɔgɔkun kelen kɛrɛnkɛrɛn jagofɛnw tamasiyɛn kama ani cakɛdaw ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ tamasiyɛn ale jɔyɔrɔ ye min ye jagofɛnw kan ani cakɛdaw a kɛra sababu ye min ye jagofɛnw ani cakɛdaw ye u ka se ka tamasiyɛn jɔyɔrɔ dɔn kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na ka da kan a bɛ kɛ sababu ye u ka jagofɛnw ani ka cakɛdaw a ka se ka dɔn n'u ka tamasiyɛnw ye maa wɛrɛ kana se ka a ladege ya faamuya fana k'a fɔ mariki ye fɛn ye min kan ka lakana an ka kɛn yɛrɛ ye baarakɛlaw an ka bayɛlɛmalikɛlaw an ka usinitigiw bɛɛ lajɛlen y'a faamuya bi k'a fɔ mariki ye fɛnba ye nka fɛn min don a ka kan ka lakana pour que an ka entreprisew yɛrɛ bɛ se k'u ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔ cogo min na donc nin sɛbɛnni in dabɔkun tun y'o de ye ka mɔgɔw la faamuya o côté in na donc k'a yir'u la fana ko an ka service FEMAPI bɛ yan pour que ka entreprisew accompagner o hukumu kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ minisiri min sigin bɛ jago kunna ni ale kun ye minisiri ɲɛma ka nɔrɔbila ye kɛnɛ kan a ko ale bɛ nin hakilina in fo kosɛbɛ ka da kan nin ye fɛn ye min b'a to jagofɛnw a bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn ni ka kɛ a tigiw ta ye ani cakɛdaw a ko min ye ale ka minisiriso ye ko a bɛna ba don kosɛbɛ nin hakilina in na ka da kan nin hakilina ye min bɛ yiriwa don kosɛbɛ jamana kɔnɔ lajɛrɛ in kɔnɔna na u ye jɔnjɔndi kɛ ka ɲɛsin jagofɛn minnu ka ɲi fo ka taa se cakɛdaw ma. An bɔra ka dumuni sɔrɔ sisan ni dumuni min b'a yira k'a fɔ ko tant qu'an bɛ ka sɛnɛ kɛ an bɛ nafa sɔrɔ a la donc ne ka faamuya la an ye ko exemple de fana ye pour que édition minnu nana kɔfɛ a k'a to an dɔgɔw fɛnɛw ni an filaw ni an kɔrɔw minnu fana bɛ yen nɔ n'olu b'a sɔrɔ nin na ala k'a to siɲɛ wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw fana k'a sɔrɔ a ka se ka nafa se an ka jamana ma o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ initiative min don a b'a to mɔgɔw ka marque bɛ waleya mɔgɔw ka marque bɛ dɔn an caman bɛ yen nɔ an ka marque dɔɔnin tɛ an bɛ min kɛ a dɔɔnin tɛ bon nin activité sugu b'a to mɔgɔ caman bɛ bɔ a kalama k'a fɔ a karisa bɛ yen nɔ karisa bɛ yen karisa bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ ne hakili la waleya ɲuman don initiative ɲana wa a kan ka kɛ san o san. Nin ye hakilina ye min b'a to jagofɛnw ani cakɛdaw u bɛ se ka don ba la ni u tamasiyɛnw ye Mali kɔnɔ yan nɔ ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na.
kɛnɛya ko ale ye bunakun kan ni a tagala ye ɲɔni bana ale kɔni tun bɛ ka dɔgɔya dɔɔni diɲɛ kɔnɔ ni san laban in kɔnɔ nka an bɛ waati min na ko bi o bana o kɔni bɛ ka ye kosɛbɛ min kɔni sɛbɛntiyara kulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛnɛya ko ale bunakun kan min damasɔnniya o bɛ tali kɛ OMS kan o hukumu kɔnɔ fɛn min ye Julien Jakite fo ka taa se Sek Kulibali ma olu taara u ka kuma galama tɛnkun kɛnɛya tigilama dɔ la min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Dirisa Goyita kan ni ale ye ɲɛfɔli caman kɛ an ye bana in kan min bɛ tali kɛ ɲɔni kan an ka ɲɛmadaw la. Urujɔli ye farilabana ye min bɛ tamasiyɛn ni kurukuru ye. Bana kofɔlen ka ca denmisɛnnin kunda wa denmisɛn caman ka saya bɛ bɔ a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fantan jamanaw. O de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min kɔni ye Dr Dirisa Goyita ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye urujɔli bana kan. Urujɔli ye bana ye bana min bɛ ye ka caya denmisɛnninw fɛ n'a tamasiyɛn ba ye kurukuru ye denmisɛnninw fari la ani farigan a taamasiyɛnba ye kurukuru ninnu de ye kurukuru ninnu bɛ bɔ ɲɛda la généralement o b'a daminɛ ka bɔ tulo ninnu fan fɛ ka sɔrɔ ka jigin ka na kan la ka na farikolo yɛrɛ la fo ka na se sen ninnu ma donc denmisɛnnin farikolo bɛɛ de bɛ kɛ kurukuru ye o n'a kɛra ten kurukuru ye yani kurukuru nin ka bɔ a bɛ fɔ waati dɔ ma phase pré-éruptive o ye farigan ani sɔgɔsɔgɔ ani nunji bɛ bɔ donc o de bɛ kɛ fɔlɔ yani kurukuru ninnu ka bɔ denmisɛnnin bɛ se k'a sɔrɔ cogo min la parce que bana min don fiɲɛna bana de don a bɛ se k'a sɔrɔ a denmisɛnnin ɲɔgɔnw fɛ tulonkɛkɛyɔrɔ la école la fiɲɛ fɛ denmisɛnnin banabaatɔ bɛ kuma a bɛ daji minnu bɔ n'a bɛ sɔgɔsɔgɔ a bɛ daji minnu bɔ banakisɛ nin bɛ o de la donc n'o banakisɛ nin donna denmisɛnnin wɛrɛ nun la ou bien a da la a bɛ kɛ sababu ye ka banakisɛ nin yɛlɛmɛ o denmisɛnnin fɛ o de ye a bɛ yɛlɛmɛ ten denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a kɛ n'a ye denmisɛnnin kelen minɛ n'a ma jija du kɔnɔ a bɛ denmisɛnninw bɛɛ minɛ denmisɛnnin ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ tulonkɛ kɛ a denmisɛnnin ɲɔgɔnw la a bɛ sɔn ka u bɛɛ minɛ n'a sɔrɔ o ma vacciner. A ka kumaw kɔnɔ a bɛ a jira k'a fɔ ko boloci o de ye fɛɛrɛ ye min kɔni bɛ maaw kisi urujɔli banga ma. An bɔra ka vaccination ko kuma fɔ sisan a fɛɛrɛba ye vaccination ye ka denmisɛnninw n'a fɔ ka denmisɛnninw boloci depuis o si bɛ kalo 9 la donc o bɛ kɛra sababu ye ka dan sigi ni bana nin la n'o tɛ a denmisɛnnin minɛta kun ka ca anw fɛ yan dɛ nka depuis boloci nana denmisɛnnin minɛta ka dɔgɔ donc boloci bɛ daminɛ ni den bɛ kalo 9 la n'a y'a ye k'a fɔ ko kurukuru bɛ mɔgɔ mɔgɔ la min ni uruzɔli kurukuru bɔlen don o ka boli ka se dɔgɔtɔrɔso la joona yanni ka se dɔgɔtɔrɔso la o ko denmisɛnninw ma bɔ denmisɛnninw tɔ la. Ka nin kɛ ladilikan ye ka se bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmansaw k'a fɔ ni urujɔli bana ye i ka den sɔrɔ n'a sɔrɔla a bɛ ekɔliso la walima jardin na a ka kan a ka yen tagali ɲɔngiri fɔlɔ foli bana in ka nɔgɔya a farisogo la. Ni kunnafoni ninnu kɔfɛ an bɛ bɔ ni ka taa munumunu an ka jamana kɔkan kibaruw la min bɛna walawala aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. An bɛ taa Burkina Faso u ka jamana ɲamakɔrɔ Thomas Sankara ale min ni a nɔfɛmɔgɔ ma 12 ni olu kɔni fagara kiribon kun dayɛlɛla u koɲɛw ka yaasa ka u kungu n'a ɲɛɲɛw bɛɛ tɛrɛmɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna na u ka finitigilakaw ka tribunal mun ni u kun bɛ a ko ɲɛmɔgɔya la n'o bɛ Wagadugu n'o ɲɛma de ye Urbain Médaye ale kɔni y'a yira k'a fɔ février kalo natɔla in tile 6 san 2022 ko jaabiw na bɔ nɛgɛ ɲɛ 10 waati. Union Européenne maaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ yaasa olu ka se ka Cameroun jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo 2 minnu ni olu bɛ jamana wuruduguyanfan n'a tilebiyanfan a n'a kɔgɔjiyanfan n'a wuruduguyanfan ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko nunzo ka se ka olu dɛmɛ olu mun ni gɛlɛyaw k'u ye olu sɔrɔ san 2016 octobre kalo labanw na fo kumaɲɔgɔnya o de ka se ka sabati maa ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni keleya u bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔna na cogo min na ko mankan minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ f'u ka o bila de ko n'o o kɛra Union Européenne maaw kɔni ye a yira k'a fɔ
olu bɛ se ka u dɛmɛ u ka jamana kun bɛ cogoya kɔrɔ min na u bɛ se ka na u bolo cogo min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Togo. Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ Goodluck Jonathan yanni ale ka taa CEDEAO ka ɲɔgɔn ye balalen la Ghana ale jɔra Lomé n'o ye Togo faaba ye marisi kalo tile 24 ani yen jamana ɲɛmaa Faure Gnassingbé u ye ɲɔgɔn ye. A y'a yira k'a fɔ ale taakun ye de u ka ɲɔgɔn ye yaasa u bɛ se ka kuma an dafɛ jamana ninnu olu lahaliyaw kan n'o ye CEDEAO jamanaw ye yaasa bɛn ani kelenya ni basigi u bɛ se ka na cogo min na jamana ninnu yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ kuntala ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛna CEDEAO ale ka lahaliyaw kan u ye ɲɔgɔn ye balalen mun kɛ Jumadon marisi kalo tile 25 san 2022 o ɲɔgɔn ye balalen kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ waati mun di Mali cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaaw ma u ka cɛmancɛ fanga in kɛ o kɔnɔna na ko o kɔni tɛ bɔ a tɔgɔkɔrɔ n'o ye kalo 16 ye ko wa k'u ɲɛ tɛ foyi la min ni o bɛ se ka fɔ yaasa bɛɛ fanga u ka segin ka na jamana kɔnɔna na wa o de kan ka kɛ cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaaw ka waati fɔ waati min kalataw bɛɛ bɛ se ka labɛn o kɔnɔna na cogo min na. Nin kun ye Salisu Suko ale ka walawalali an ka jamana ko kan kibaruw la an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ ni an bɛna bakurubaw la i n'a fɔ n ye a fɔ an na cogo min an ni sunkalo tɔ o tɛ tɛmɛ tile damadɔ o bonyanko kan sunkalo ye kalo ye fɛn min ye musaka caman bɔ kalo min kɔnɔ nka an bɛ waati min na ko bi fɛn caman ale kɔni sɔngɔ gɛlɛyara an ka su kɔnɔ na ni o bɛ tali kɛ dumunifɛnw kan fɔ ka taa se taji ma sannikɛbaw olu kɔni ye bolo kɔni si feerekɛbaw la feerekɛbaw olu bɛ ka weleli ma da kɛ hali bi jamana ɲɛmaaw ye yaasa dɔ bɛ se ka bɔ nin sɔngɔ na cogo min na mun nana ni nin gɛlɛya ninnu ye o ɲininkali ninnu jaabira Salisu Suko ale ka wuli ka jɔ dɔ sababuya la an ka ɲɛmadaw la. Dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛli o bɛ maa caman kamana gan ni sunkalo ɲɛkɔrɔla in na Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna na. Sunkalo kɔni ɲɛkɔrɔ gɛlɛya de kɛ mais ɲinan ta in sunkalo y'an sɔrɔ N nana cɔgɔn sanni la an kun b'a san fɔlɔ 100 mais san nana fo 160. Fɛn kɛnɛ feerelaw olu bɛɛ y'u nin sɔrɔ nin fɛnw sɔngɔ da gɛlɛli la. Sugu ni kɔni a ka gɛlɛn dɛ n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ sanni kɛ ko b'a sɔrɔ wari bɛ mɔgɔw bolo de gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ wari tɛ mɔgɔw bolo sanni bɛ kɛ cogo di hali ni dɔ bɔra fɛn na n'a tɛ san o ye fu ye de. Minnu bɛ ɲɛmaku dabilenninw nanayew ani jiw feere a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kɔni t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na. Nin bibulu ni filɛ nin bɛ sɛnɛ Mali la mais depuis sunkalo ko kuma fɔra ye nin bɛɛ kɛ bɛɛ la i bɛ nin sara cɛ bi duuru i b'a siri kuma hali 5 i t'a sɔrɔ ne yɛrɛ bolo normalement ni gɛlɛya bɛ kɛ fɛn min bɛ transporter o kan ka gɛlɛya mais minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan normalement olu man ka gɛlɛya tomi kilo a bon sisan an yɛrɛ kɔni an b'a feere kuma la 160 mais hali yɛrɛ la an ka 20 kuma da dɔrɔmɛ 10 ɲɛmaku kilo sa 160 mais an ka dɔrɔmɛ 20 dɔrɔn de bɛ mɔgɔw kɔni bɛ feere la an bɛ feere la n'u b'a lajɛ ka nɔgɔya dɔɔni a man ɲi dɛ. Fose ni cara ni golden sanni bɛ ka kɛ dɔɔni mais minɛn ninnu caman mangelen don u tɛ kelen ye ɲinɛ ka gɛlɛya yɛrɛ de minɛnw ka gɛlɛya waati mɔgɔw bolo sanni tɛ ka kɛ foseri pake feere 130 mais bi an bɛ ka feere 140 a den kelen kelen kun ye 30 ye mais an bɛ don min na ko bi an b'a détaillé 35. Nin ko ye min de maa to yen hali dumunifɛn feerelaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kulo ni gɛlɛya in ye fɛn ninnu sɔngɔ gɛlɛyali o kun de filɛ nin ye dɔw ka fɔ la. Tulu bɛ 1400 de la sisan 280 du nord bon 5 litres Poland tun b'a feere 1400 sisan a bɛ ka feere 1500. Bon fɛn yɔrɔ gɛlɛyara nɔnɔmugu fana gɛlɛyara an bɛ don min na ko bi bon kilo 500 de ye olu fɛn sugu ninnu olu du gɛlɛyara ɲɔ kɔni gɛlɛyara ɲɔ gɛlɛyara kɔni o tɛmɛna hakɛ ka yɛrɛ de ɲɔ kilo kucala sanga bɛ feere sisan 90 non maintenant kɔni o yɛlɛla pour le moment non sunkalo tɛ nin kelen ni sen puisque an b'a mɛn minnu fana b'aw ni san cɛ jamana setigiw la ko k'olu essence gɛlɛyara pour le moment o waati na mina bɛ se ka gɛlɛya o kɔnɔna na bon an bɛ ala deli a nɔgɔya de la an bɛ ala deli a nɔgɔya la n'a sababu ɲuman u kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka commerçants lajɛ minnu bɛ se ka nɔgɔya kɛ se bɛ grossiste min ye surtout import export u bɛ se ka kuma olu fɛ minnu bɛ se ka nɔgɔya kɛ n'o kɛra détaillant bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ n'o kɛra bɛɛ bɛ se k'i ka dɔɔni sɔrɔ dɔɔni. Dumunifɛn kelen mun fɛn ma fara o sɔngɔ kan o ye sogo ye maa bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye kalo nataw la fɛn kana fara o kan. Nin de bɛ dansigi kunnafoniw la ka sanga ni bi kari marisi kalo tile 27 san 2022 ani ciya ka kulomajɔ la ala ka su hɛrɛ d'an ma.